Ambalma Shirifla Jabaranin Flebo Malikono ani Malikoka ami wale nyundo folike kanye shau kilingili mbela jili mafosi giorola kerenkereni ala au munu sigiri no sisa kwa Jabaran Sumani kurama funga kwa bismillah ni wakabamanga kunafuni alikene udaele ntoi kunafuni ndamne namta Bamako sigidan nana alikon nana Bamako sigidan nani kiribulumba uluye uga kiribaro udaele ni aku uko mako session ordinaire de la chambre criminelle du tribunal des grandes instances de la commune 4 du district de Bamako sigi nyere keru fe ka benin kunu tarata de mekalu kleta ani kononton samba flani muwa ani woro kasangani madi kiri ko a ministry yere yeli akeneka kiri nyere baraw amna talike dossier shegin de la mi nyere senfe mata ani fla ode jalakilindo kiri baran nun konnana Shirifla Jabaran soto wala la selin kera Alhamidou Badini ani Boubacar Traoré kap magalamanna anga jeka soro lu nyamara baram mi damne sisa oye crimu de critiquelier crimu yemuye wale mumbe ni wale nyangata ka bonko sebe amno o crimu de tike o wale ma fa bala kabi demsanu ka abala bo kabi musu ka o fene bala suyali munumbe mumbi keni marma fawye suyali jugubaw nous mo fo bi ke a suyalu la o suyalu fene olu bala awa ni ko jugu jama wore ame bi kleke ka sinika la o semaine nata no doku nata amena clé flower kala comme on vea ko jugu keleli kri oye tarata ani arabai donc amena bara damne bi tarata ka shini arabake o ko fe ami klaka damne tout tarata nata o duguje araba amita fe ami anga nyamugo fo no e transition nyamugo ye uye hakilna soro kan noya do critically chukula folo ni kuye ni waloke ebe cri cour d'assises de fait bon cour d'assises o ka bara kasuma parce que jama mimbe wo jama mancha maintenant anana fois ça ko tribunal fait be ni wolo jugu kera e ka yoro la e era de ba a critiquer dossier cheki parce que dossier do la va soro mo sababa la on a dossier flakribi siname flakri trata na ta mi dossier flawrakri o dugu araba ami dossier flawrakri mais abena fo fili doni mi dono ko la parce que a hakli borako araba do e selibay critique la mabbe simbala kunjmena procureur na ka jama olu de bi dossier labe no le dossier labe o bena di président na ka jama ma on fene mi dossier labe ni on be clara dossier labe na on mo ko saba de be on mi yele critique kama o on mo ko saba ma be tege fo araba na semaine nata mo rete yele ne onte be ki hakil la tege o yoro la kunjmena bara mi na ga sharia la botel kono parce que on juge on nimisi wasara an ya yi sisa ka fo ko abena fo jamana ye dana de da onga parce que yelema min dona fe na fe assesseur ou c'est morala bon mais assesseur nous be fo o yu joro fikri ko la mais anana yi sisa ka fo ko inga to on rebolo sisa on mu ye critique la mawe o ni ala sona ma ndo fo nda kere fe mo fo nda chama jela en fenente mogotina tike ana ningo ina kapoko mogoti tigana o korate kamita bi mogoka ka penu nyangli bawke pour que mogoka afoko krike to nyana ame krike sharia la batol de kono mogo mun krila nyamara ba bebolo u ka appel ke ni novala ni inyangira na farasi sa ko ibe bla ishi kasola ibi shi kasoke na fara bibla samwa kasola ibi samwa kasoke o krefe iye wala junge mamina ibi bla ibi musaka sara o tigi no tigi ko musaka ka sara aye ibi musaka sara o tigi ndo kerefe fene na fara ko mo min fene lablara ni afara do me ki lablara o e lablale ibi bla ka bo kasola apeni dogo mani fitini o ko ni o san worodi parce que cri fe nu duguma cri nu na mi delega min tege no e suyen de mesenu ani mo do bolo sera do ma o ko mesenu o lu tete me sanduru ka sisa anga cri abesa kata fo mo shi ka so fo na nya ye ka fo o ikanga fa ama fo kika fa
Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ Safo yɛrɛ marakafo sigida maaw olu ye sigiba dɔ kɛ ka bɛn ni ntɛnɛn tɛmɛnen ye mɛ kalo tile 18 san 2026 yaasa ka se ka na kɔmaseginin kɛ u ka san 2025 baarakɛlenw na mairie o kɔnɔna na. Sigi in yɛrɛ a kɛra yɛrɛ marakafo kofɔlen a cour kɔnɔna na n'a tun seriyalen don sigida kofɔlen a ma ɲɛmɔgɔw fɛ fo ka taa se sigidaladen caman ma minnu tun nalen don ka se ka na kulomajɔli kɛ baarakɛlen ninnu na. Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la Hawa Jabate n'a ka jatala Abdulaye Sogodogori tun bɛ u y'an na an ka jɛkulu seriya ɲɔgɔn fɛ. Kaja ina fɔ laɲini ninnu b'a kɔfɛ cogo min na Safo mairie ale y'a yamaruya ta ka kɛnɛ belebele sigi sen kan n'o de ye ka se ka komasegi kɛ ka ɲɛsin a ka sigidala mɔgɔw ma fo ka taa se a n'a ka bolofara minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara kɛ baara minnu waliyala 2025 kɔnɔna na ka se ka kuma bila ninnu kan ni musaka minnu sɔrɔla ani musaka minnu donna baaraw kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli k'u ye walasa sigidala mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n'o y'a ka population ye. I n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso baaraw b'o la, ɔkɔliso baara b'o la, jiko gɛlɛyako b'o la, kuranko b'o la, o n'a ɲɔgɔnna caman ka se ka ɲɛfɔli k'o la. Kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman kun bɛ yen nɔ ka se ka na kɛnɛ in seriya cogo min na. Maire yɛrɛ ka kɔrɔfɔ kɔnɔna na ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi wasalenba don k'a dɔn k'a fɔ ni population nana ka n'olu lamɛn k'a dɔn k'a fɔ mairie bɛ baara mun na ani wariw donna baara mun na u ka se ka faamuyali sɔrɔ ko k'a dɔn k'a fɔ mairie tɛ yuruguyurugu ko la. Donc ñina bara bolodalen budget la 2025 budget la a punta milliard kelen an don mais anye mun soro recette la o bena million keme wolofla an doni musakaw fanna o fana global ku milliard kelen ani budget ni recette bebe équilibré maintenant exécution na recette u tiara doni ni dépenser o de la anye sera ka résultat excédentaire soro na fuma ko blangoro 20 millions excédent de quai. 2024, au 31 octobre, au 31 octobre, on avait 3 millions et quelques. Équipe pour mon disura, au look mais au Luka bilan. Donc on considère qu'à améliorer, casser 100 éléments, casser 20 millions et quelques là. Là, il nous a fait, au Neka commune d'Oye, au cours de la commune Barala. En fait, la Baramangue, ni te alakamaye, ni ba wajibidi. Akanga n'y folie que jamaye watibe. Donc u ku sendo commune barara o mayoro mun famia o ka na nyingali ke kele u ku ka taxe sara taxe no l'impôt ni son u ka sara no sara la bara de be ke ni onugi donc yelema yugurugu ti se ka ke o clé temenaw parce que jamana e ka labɛn mun be jamana bolo ni o ya ka service de contrôle wi iye drome kelen nganamo ibata a ɲɛfɔ fanga la. Hakaja préfet ka kuma kɔnɔna na ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi wasalenba don k'a dɔn k'a fɔ Safo mairie maaw ye baara ɲuman kɛ fo ka taa se sigidala mɔgɔw ma k'u k'u cija halibi ka se ka baara kɛ walasa laɲini min kɔfɔlen don sigida ka ɲɛtaga ko la o bɛ se ka sabati cogo min na u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan walasa laɲini fɛn min ye o bɛɛ lajɛlen bɛ sabatiya. Donc nin b'a yira k'a fɔ ni sariya bolo ni jamana yɛrɛ y'a jagoya commune bɛɛ lajɛlen kan a bɛ ka matarafa Safo mairie baarakɛlaw fɛ donc an b'u encourager o la. Donc n'i y'a ta k'a lajɛ bakuruba la baara kɛra domaine bɛɛ la dɔgɔtɔrɔ soko b'o la école b'o la hali sugu mairie ye butigi dɔw jɔ sugu la min b'a to halisa dɔ bɛ se ka fara a ka sɔrɔ kan cogoya min na parce que fɔlɔfɔlɔ mairie sɔrɔ fanba tun ye dugukoloko de mais code kura bɔra dugukoloko sisan o baaraw jɔra mairiew la donc o bɛ na ni gɛlɛya caman ye baara bolodalenw na o de y'a to mairie ye hakilina jagabɔ kɛ k'a yira k'a fɔ minnu ma équipement marchand sugu ko k'olu don ba la min b'a to u bɛ se ka musaka dɔw sɔrɔ halisa ka se ka population satisfait donc o misali ye jumɛn ye aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan mairie bɔra ka ambulance san mairie yɛrɛ ka propre ressource la partenaire m'a di mɔgɔ si m'a di donc k'a bila dɔgɔtɔrɔso ka bolo kan min b'a to banabaatɔ degulenw bɛ se ka ta ka yɔrɔw lasɔrɔ cogoya min na ka se ka dɔ b'u ka gɛlɛyaw la donc an b'o baara kɛnɛ de kan bi en tout cas ne kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ mais o t'a yira k'a fɔ halisa baara tɔba tɛ yen baara tɔba bɛ yen o hukumu de kɔnɔna la an ko segali ma ani mairie baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen ani population k'u jija halisa u ka dɔ fara jija kan. Population ka kuma lasela kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ale y'a ladɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi wasalenba don ko nin ye tari kɛnɛ ko hali bi ale b'a ɲini mairie mɔgɔw fɛ u k'u jija hali bi sigidala mɔgɔw ka se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. K'a fɔ dugumaaw u n'u ka mairie maaw minnu bɛ yan nɔ bi u bɛnnen don u ye ɲɔgɔn faamu baaraw kan ka taa sira minnu fɛ
bon alhamdulillah an ye dɔɔni fo la bon fɛn minnu majɛ minnu b'a la an ye dɔɔni fo fana la olu bɛ se ka ɲɛ cogo min kati commandant ka kankɔrɔsigi fɔlɔ ne o ye Isa Pleya ye ale nana ale fana y'an hakili lasigi ni kuma ɲuman dɔw ye gouvernement ka jɔyɔrɔ ye min ye baara ninnu kɔnɔ mairie jɔyɔrɔ ye min ye baara ninnu kɔnɔ ani dugudenw jɔyɔrɔ ye min ye baara in kɔnɔ an kɔni sisan an ye danfara dɔn olu la an y'o faamu ani hami kelen bɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ yɛrɛ bi an ma o ye sirabako ye bon siraba jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a nafa ka bon kosɛbɛ jamana ka taabolo na jamana ka sɔrɔ siraw kan an ye kunnafoni fana sɔrɔ ka fɔ sirako o fana bɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ sira ɲuman kan donc a tɛna mɛn yɛrɛ goudron dali bɛ daminɛ donc ka yira k'a fɔ dugudenw tɔgɔ la société civile tɔgɔ la bi alhamdulilayi baara mun kɛra Safo mairie la yan nɔ u ka journée de restitution ne an nimisi wasara haka ja ni manu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sigidalamɔgɔw ye u bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ka impôt ni taxes sara walasa baara bɛɛ lajɛlen bɛ sabati sigida yɛrɛ bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ a bɛ miiri mɔgɔw fana ka baara nɔgɔya bolo ni kun ye 2025 baara kɔfɔlen ka se ka ɲɛsin sigidalamɔgɔw ma ka hakilina falen-falen kɛ walasa ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ cogo min na baara kɔfɔlen ninnu na ka lajɛrɛ yɛrɛ kuncɛ ni dɔnkilida ani mairie mɔgɔw ka ambulance salen k'a di Safo dɔgɔtɔrɔso ma. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na ka sanga ni u dɛmɛba jɛkuluw ka dɛmɛ jɛkulu min sigilen don ka se ka mara kɛcogo ɲuman ale sabati fo ka taa se bɛn sinsinni ma ni o ye famuku ye u ye tile kelen hakilina falen-falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo olu mara kɛcogo ɲumanw kan sigi in yɛrɛ a tun sereyalen don Masina ale yɛrɛ marakafo ma ɲɛmɔgɔw fɛ ka bɔ Segu marabolo kɔnɔna na Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano ale bɛ walawalali kɛ kunnafoni in tɔ la. Nin bara mun sigilen filɛ nin n'a bɛ bila projet okumu kɔnɔ projet mun ni a laɲini de bɛn ani keleya ani sigida ɲɛtaga sabatili ye u k'a ma journée porte ouverte a laɲini ye fɛn mun ye ka se ka taa sigida baarakɛyɔrɔ n'o ye gouvernora ani conseil régional ye k'o yira nabagaw la u ka se ka faamuyali kɛ baara ninnu bɛ kɛ cogo di ani n'u mago sera a ma u ka kan ka sira minnu taama magow ka se ka ɲɛnabɔ. Bi an bɛ kɛnɛ min kan o bɛ tali kɛ an ka tɔnba dɔ ka baarawale dɔw la tɔnba min tɔgɔ ye ko Trisahel u sera an fɛ yan bi n'u ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la walasa k'u ka baarawale dɔ sigi sen kan o baarawale o bɛ tali kɛ ka structure fila cakɛda fila ka o cakɛda ninnu visiter au cakɛda fɔlɔ ye gouvernorat ye a filanan ye conseil régional ye et Dieu merci an sera cakɛda ninnu na il faut le préciser parce que u ye u tɛgɛ don chiffres bolo de façon très inclusive c'est-à-dire que o chiffres na tɔn caman ko représentelen b'a kɔnɔ o tɔn ninnu na ala y'an balimaw minnu garisɛgɛ lujura la olu ka tɔn b'a kɔnɔ ka fara tɔn caman kan minnu farala ɲɔgɔn kan ka visite kɛ. Maa minnu sen yera nin journée porte ouverte in na u ye u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ ko u bɛ ko labɛnbagaw fo nin kɛra sababu ye olu ka faamuyali caman sɔrɔ gouvernorat baara kɛcogo ani conseil régional baara kɛcogo la fɛn dɔw fana mun bɛ fasoden ɲumanya sinsin. Marakafo cakɛda minnu bɛ yan nɔ ka se ka dayɛlɛli kɛ anw sifilakaw ani musolakaw pour que k'a dɔn baara minnu bɛ kɛ yɔrɔ ninnu na ka se ka olu lakodɔn. Donc kɔnɔna na an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn parce que ni ye baara ninnu jateminɛ a nafa ka bon kosɛbɛ donc a bɛ kɛ sababu ye sigikafɔ bɛ k'a la ani tuguni mara cakɛda minnu bɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ ka se k'a dɔn baara minnu bɛ kɛ a la a nafa ka bon donc o bɛ kɛ sababu ye an kan ka taa mɔgɔw ɲɛnabɔ yɔrɔ minnu na an b'olu dɔn donc ani baara minnu bɛ kɛ yɔrɔ min fana na ka se ka o fana dɔn tuguni donc ka u fo tuguni hali bi activité minnu tɛmɛna ni an y'o fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kɛ tuguni ni an ka jamana sariyaw yɛrɛ ka se ka olu fana lakodɔn parce que nin fɛn ninnu a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ sigida la sigida tɛ se ka taa ɲɛ cogo si la ni mɔgɔ ma se k'u ka sariyaw dɔn ani i mago bɛ baara mun na cakɛda mun na k'a dɔn o bɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ mun na ka se ka olu dɔn. An bɔra gouvernorat de Segu de la
ka sɔrɔ ka na conseil régional la donc an kun bɛ yan nɔ bi projet sigida mara ni bɛn sinsinni an bɛ yan bi o hukumu de kɔnɔ ka ni institution fila tɛ dɔwɛrɛ conseil régional ani gouvernorat de Ségou k'u visiter ka t'u yɔrɔw lajɛ ka a bureau dɔn bureau min service min bɛ yɔrɔ min na min bɛ baara min kɛ ani population jeunes ni muso walasa u ka se k'a dɔn ko administration bɛ yan population de kama ni population tɛ administration tɛ kɛ yen donc ka gɛrɛ ɲɔgɔnya k'o sabati population yɛrɛ sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani administration ni ɲɔgɔn cɛ donc an kun bɛ o hukumu de kɔnɔna la donc an kɔni an ye marche citoyenne kɛ ka bɔ gouvernorat la ka na conseil régional la donc folikan min bɛ n bolo o ye n bɛ autorité du Mali fo. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ni journée porte ouverte a baaraw kuncɛra ni jamajɛ fotuta ye. An bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na k'an kun da Nigeria jamana ale kan jɛkulu association an ka bɛnmaaya la a kuluba min bɛ Nigeria jamana kan olu ka kulu a donna ba la ka sanga ni u ka président d'honneur n'o ye Seyid Badara Aliyu Usman Haidara ye ale ka yamaruyaw ye a yɛrɛ kɛra u fɛ ka sanga n'u ka sigiba dɔ de ye min yɛrɛ ɲɛbere tun bɛ Sherifila Morikɛ ale bolo Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara ale bɛ walawalali k'a tɔ la. Filɛ nin ye n'a labɛnna association an ka bɛnmaaya la ka bolofara min bɛ Nigeria Lagos faba kɔnɔ u ni a président d'honneur ba n'o ye Seyid Badara Aliyu Usman Haidara ni ɲɔgɔn cɛ a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se k'u ka bureau kura ka u valider. An ka association an ka bɛnmaaya la an b'a ye télé la a mɛnna bon an taara ko bi k'a bɛ sanfɛ yan nɔ surtout an ka tila k'a tɔn sigi ka tila ka ne yɛrɛ ko tɔnɲɛmaa ye a bɛnn'a ma a courant ma an kɔni an b'a an seko n'an damayira bɛɛ kɛ u bɛ ka mun kɛ Mali la an man diya ko ɲɔgɔnna de kɛ a n'Ala ka jɛ ye ka mɔgɔw ɲini an ka association an ka bɛnmaaya la an bɛ bɛɛ ɲini ka don a la n bɛ na o n bɛ n t'a la o bɛɛ an ka jɛ an ka kɛ kelen an ka adamadenya kɛ an ka bɛn o kan o de ka d'an ye. Bon an kun y'a kuma fɔ a mɛnna Badara bɔli tɛmɛlen mais sisan bureau validera a nali min kɛra sisan Lagos kɔnɔ Ala na an ye bureau valider donc Ala y'a kɛ ne yɛrɛ kɛra bureau kɔnɔmɔgɔ dɔ ye Haidara yɛrɛ fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani Badara mun nana n'a kɛra sababu ɲuman ye ka an ka bɛnmaaya la k'o tɔn sigi ne tun b'a ye télé la diɲɛ ma don Haidara ka télé la mais n'a fɔra bi o nana ka sigi an yɛrɛ fɛ ka ne yɛrɛ ko membre ye vraiment n tɛ dan sɔrɔ yɔrɔ la donc an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala k'a jidi k'a ta fanga don a la karamɔgɔ ka dugawu don an ye k'an sɔn sabali Ala k'a ta fanga don an bɛɛ lajɛlen an birikɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen na. A ka BM a tɔnden n'a kanuba n'a lafasabaw cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔ u bɔra ka caya ka ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira. An nana ka na bi bureau sigi kɛ ni o ye mai kalo tile 18 Lagos kɔnɔna la n'o ye Nigeria ye vraiment bureau in a ɲuman sigira mɔgɔ minnu taara vraiment a mɔgɔw ninnu u bɛɛ cɛsirilen don donc an nisɔndiyara kosɛbɛ baara ninnu kɛcogo ɲɛna ani fɛnɛ an ka association an ka bɛnmaaya la laɲiniw b'a bolo o laɲini dɔw ye min ye hadamadenya bɛ se ka tɔgɔtɔ cogoya min na ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka balo hɛrɛ la dugumakolo sanfɛ i n'a fɔ Ala yɛrɛ ye an dan cogoya min na ka mɔgɔninfinw bila minnu mɔgɔw tɛ kelen ye mais n'aw farala ɲɔgɔn kan i b'a ye aw bɛ se ka taa ɲɛfɛ association an ka bɛnmaaya la a ka laɲini de ye nin ye i ye silamɛ ye i ye chrétien i ye ladalalamɔgɔ ye o t'a la bɛɛ dama ka kan a kɔnɔna la wa association fɛnɛ don association min ni politiki tɔn tɛ a ma sigi o kama wa nafa ɲini fɛnɛ ti a kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko a but non lucratif voilà donc a sigira dɔrɔn de ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na a laɲini belebelebaw de ye nin ye. An b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bureau sigi min filɛ nin ye ni a kow bɛɛ lajɛlen kɛra Badara Aliyu Usman Haidara ka yamaru kɔnɔ n'ale yɛrɛ ye nin jɛrɛ jɛkuluba président d'honneur ba ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔ Nigeria faba Lagos kɔnɔ ka sanga ni AKBM cɛ ani muso a tɔnden n'a kanuba n'a lafasabaw u bɛɛ lajɛlen bɔlen ka caya ka na ye lajɛrɛba in kɛnɛ kan k'u ka nisɔndiya yira Badara Aliyu Usman Haidara la. An bɛ to nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na ka alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Seyid Badara Aliyu Usman Haidara a ye foli kan kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛ nin kɛnɛ sanuma in kan k'o fana ɲɛmada an ka taamaden Baba Keyita ale ka kuma galamanni na. An nisɔndiyara nin taama in kɔnɔna la Ala jɛra n'a ye an nana Ansaru de tɔgɔ la mais Ala jɛra n'a ye o hukumu kelen kɔnɔna la an ka bɛnmaaya la fɛnɛ tɔn sera ka jamakulu sɔrɔ Nigeria kɔnɔ yan minnu n'u yɛrɛ di adamadenya dɛmɛli kama bɛn ani keleya
ani ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se ka sabati cogo min na ka sɔrɔ diinɛ ma woloma taasira ma woloma siya ma woloma alors an bɛ ala fo la ka ala barikada minnu kɛra a membre ye ni o y'a bureau membre ye a n'a membre adhérents ye an ka ressortissants caman b'o la ansaruw b'o la kana taa se hali mɔgɔw ma minnu yɛrɛ tɛ diinɛ la alors ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin bureau kura in kɔnɔ Nigéria yan kumana an bɛ a ɲini ala fɛ bureau in ala ka dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye Nigéria kɔnɔ ala ka dayɛlɛli kɛ hɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ ala ka nin bureau in kɛ bɛn ani keleya sabatilan ye jamana communauté minnu bɛ yan ani ka taa se jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ani ka taa se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'o sabati ala k'an sago d'a ma ka laɲini an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ala ka barika don tɔ in na ala k'o k'a ka ala ya bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasuli kɛrim wasalamu alaikum warahmatullah. hali bi am kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ bɔ Nigeria kan kunda Arabi Saoudite jamana ale kan Sherifla ijitaga suba ni o agence de voyage Sherifla ye a hijiden kunnanaw ani a kun labanw no be bɛ ijiden kɛmɛ ani 29 ma olu nu bilasiralibagaw taara Maka yɔrɔ sahalenbaw olu ɲɛmada inafɔ u y'a kɛ cogoya min na Medine u ka Medine sigi hukumu kɔnɔna na ziara kofɔlen yɛrɛ a kɛra u fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma mɛkalo tile 18 san 2026 Maka dugu kɔnɔna na Sherifla Jabarani so tɔgɔ la an ka taamaden kɛrɛnkɛrɛnnenw Aja Kafinɛ Bacili fo ka taa se El Haji Fuseni Keita ma olumna wala kanya tola ziara bain amiriya ɲuman bɔra groupe Sherifla voyage ɲɛmɔgɔw de la iji baaraw senfɛ Saudiya jamana kan se mana jɔ dugu o dugu la k'a daminɛ Medine kana Maka u bɛ yaala ni iji taadenw ye ka lahɔrɔma yɔrɔw jira groupe Sherifla voyage ka iji taaden kun labanw n'o kɛra u ka convoi 4nan ye iji taaden 129 gidiw bilala u ɲɛ ka Maka lahɔrɔma yɔrɔw jira u la ani tarikuma yɔrɔw alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na o kama lafiya kɔnɔna na bisu ye iji taadenw doni ka da ɲɔgɔn kan ka taa ni ziyaraba in kɛ sen jɔra yɔrɔ fɔlɔ min na o de ye Jabal Ijira ye u bɔra yen ka taa Jabal Nur kuluma filɛ ijidenw tɛmɛbagatɔ gidiw ye Arafa kɛnɛ jira u la ka Mina jira ka Mudalifa jira jinɛ misiri ani an ba Karijatul Kubura dayɔrɔ laban bɛnnen don sɛlɛdon min ma o bɛɛ jirala ijita denw na ka tila k'a tariku walawala u ye ka foli ni barika da kɛ an karamɔgɔ la ani ka dugawu k'a ye Seydi Sherif Usman Ramadan Haidara ka sɔrɔ ka ala tanu ka barika da ala min y'a latigɛ an ka se yan hiji nafaw caman b'a la mɛ ka hiji kɛ k'a dafa ka taamasiyɛn yɔrɔw caman jira an na vraiment ala ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Ramadan Haidara a ye gidi minnu bila an ɲɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ Maka yan ko a kunnafoni kan ka di k'a daminɛ Madina kana se yan an sen jɔla kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an jɔra kɛnɛ o kɛnɛ kan an ka ɲɛmɔgɔ y'an ɲin'a fɛ k'an ka dugawu kɛ an faso Mali ye ko sabu jamana in ka taa ɲɛ ani jamana in ka bɔ bolo la o y'an karamɔgɔ ka laɲini belebeleba dɔ ye alhamdulillah an yɛrɛ nisɔndiyala n'i taara yɔrɔ la i kan ka taa bɔ yɔrɔ de la minnu ye taamasiyɛnma yɔrɔw ye mɔgɔ bɛ na Maka yan k'u segin n'u ɲininkala nin yɔrɔ ninnu fɛn o fɛn u b'a fɔ k'an ma se yen komi a kuma fɔra an ye mais anw ta kɛra an y'a ye n'an ɲɛ yɛrɛ ye alhamdulillah an b'ala tanu k'ala barikada an nisɔndiyala an fari fonina o nisɔndiya n'o fari foni kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye k'a daminɛ an karamɔgɔ la a ka denbaya a denw ka taa se ansaruw ma ka taa se hijiden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hijiw minɛ maa o maa ma ye an sɔrɔ ala ka yan don bɛɛ garisɛgɛla silamɛ bɛɛ kana ɲɛda yan kan an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye ya rabbi ala k'a kɛ kulu ninnu kama an filɛ Jabal Nuru de la ala k'a kɛ Jabal Nuru kama k'an ka jamana bɔ bolo la an tɛmɛna Mina ala k'a kɛ Mina kama k'an ka jamana bɔ bolo la Arafa ale baaraw bɛ senna labɛn na ka bila hiji an b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ Arafa yɛrɛ kama an faso Mali ala k'a bɔ bolo la maa minnu kɛra an ka nali sababu ye an bɛ dugawu k'u ye ya rabbi u ka nafolo ala k'a jidi o hami n'an da ala k'a dilan minnu y'o ta b'u yɛrɛ pɔsi la ala ka barika don nafolow la ala ka kɛnɛyaw jidi ala ka dutigi bɛɛ si yɛrɛ kɔrɔ ala ka muso kɛ cɛbonya ye ka denw kɛ den barikamaw ye k'an yɛrɛ kɛ laadiriw ye jɔ kɛra ni layɔrɔma yɔrɔ y'o yɔrɔ la ijitadenw nisɔndiyara u fari fonina k'a ye k'a fɔ diinɛ tɔgɔ la nin n'a ɲɔgɔnna kabakoma yɔrɔw bɛ yen ani kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na kabakoma yɔrɔ ninnu sababu nana cogo min ni gidiw ye o walawala o kɛra sababu ye ka ijitadenw hakili dayɛlɛ silamɛya faamu n'a ɲɛdɔn kan yara na jala nya bɛ n'a ma a y'an kunnafoni kosɛbɛ ala k'an nafa n'a barika ye an b'an ka cɛkɔrɔba ɲuman fɔ n'o ye Sherifu ye a n'a ka denbaya ala ka jamana basigi an nana cogo min na an ɲuman nana cogo min na ala k'an ɲuman sigi ala ka kɛnɛyaw d'a ma n'an taara ka taa an bolo don diɲɛlatigɛ fɛn fɛn na ala k'a ɲaga d'a ma ala ka an ka banabagatɔ ala k'o kɛnɛya
amon ka kɛnɛ ala ka dɔ fara ka kɛnɛya kan ala ka n'an furu ɲɔgɔn ala k'an kɔrɔ ɲɔgɔn bolo ala ka laɲiniw sabati a ka baara tagabolo ka ɲi a ye dɔ fara a kan tagabolo jara an ye yɛrɛ de ala k'an nafa n'a barika ye parce que a yɛrɛla n'an ye an ye faamuyaliba sɔrɔ k'an t'o tɛri kɔnɔ an tɛ nin si faamu k'aw ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ minnu ziyara la a yɔrɔ kelen kelenw na ni ijidenw sen jɔra yen nɔ u ye dugawudenw kɛ ka tila ka Mali jamana kɛrɛnkɛrɛn a bɛ wagati gɛlɛn min kan k'a latɛmɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi n'o sababu bɔlen don lakanabaliya la o bɛ se ka suma cogo min k'o degun bɔ Mali ani malidenw kan. Ni ne fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Musa Fɔnba fɛ. Niger ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u bɛna wulikajɔba daminɛ Niger jamana lakanani nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Niger ni jamana fila danjɛw la Niger ni Algérie cɛ danjɛ ani Niger ni Tchad cɛ danjɛ n'a ma ɲɛ ko lakanabaliya bɛ ka sɛbɛkɔrɔ bonya cɛcɛ kana jamanaw nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina arabu la ani farafina wolofimaw ni ɲɔgɔn cɛ furanjɛ n'u kama ko Sahelo-Saharien Nigerikaw ka kɛlɛbolo kura min bɛ nin ɲɛsin nin jamana filaw n'a ni ɲɔgɔn cɛ lakanani mɔ kɛlɛbolo fila ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ u dama fan nka u bɛ ɲɔgɔn kalamɔ kɛlɛbolo kelen bɛ wele ko Akarase o bɛ ɲɛsin fa min lakanani mɔ Niger marabolo Arlit ka tɛmɛ Ivoire nin fɛ fɔ Algérie danjɛ kɛlɛbolo filanan bɛ wele ko Klafoki o bɛ ɲɛsin Niger mara bilimamɔ fo Tchadi danjɛ yanfanw fɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ Niger ni Algérie cɛ tiɲɛ ko da do yɔrɔ belebele fɛnɛ do nka yɔrɔ in mankan ni yajigu siya bɛɛ lajɛlen dɔ kɛ mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a furanjɛrɔ ka daminɛ Al-Qaïda la ka taa se État islamique mɔ ani dɔrɔgu jagolaw ni maramafɛn jagolaw nin bɛɛ kɛ mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ in na ye Tchadi fɛnɛ ni Niger danjɛ la Nigeria jatigɛwale jɛkulu min bɛ yen ko Boko Haramu o fɛnɛ ka cɛnni bɛ nin yɛrɛ sɔrɔ fɔ Nigeria an b'a fɛ Niger ni Tchadi danjɛ la o kɛra sababu ye k'o yɔrɔ fɛnɛ kɛ faratima yɔrɔ ye Niger ma ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka wuli nin yɔrɔ ninnu de nɔfɛ bi ni k'o sɛbɛkɔrɔ lakana ani Congo Kinshasa jamanakuntigisigi kalata a tɔ ye san 2 ni tila ye nka fangasinabatɔw min bɛ ka ɲugun jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi la k'a fɔ a b'a fɛ k'i to fanga na a ka manda 2nan dafalen ka manda 3nan ɲini sira jumɛn fɛ k'i ban ka kalata labɛn ni k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ Congo Kinshasa jamana kɔrɔ yan f'a fɛ jamana sariya sunba ko ni yɔrɔ dɔ minɛ mɛ ko a man ka kalata ka labɛn o de y'a to mɛ kalo tile 19 tarata fangasinamatɔw n'u kanubɔw bɔra ni ka fara ɲɔgɔn kan ka fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ sigi ko C64 C64 bɛ fɛn min maana o ye Congo Kinshasa jamana sariya sunba la sariya se bi 6 ni 4 kɛ mɛ ka min fɔ jamana ɲɛmaa mɔ k'a fɔ a ka kuma manda 2 don a man ka tɛmɛ o kan o de y'a to u yɛrɛ y'u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in tɔgɔ la ko C64 o kɔrɔ ye coalition 64 u kɛmɛ k'u jigi kɛ Congo Kinshasa chrétien ɲɛmaaya so ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki binna ko kuma ti fɔ Congo Kinshasa chrétien ɲɛmaaya so kɔ ani sifinakaw ka jɛkulu min bɛ wele ko Lucha jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila ka kumaw na minnu y'u bana mini ani yɛlɛma doni cɛ jamana sariya sunba la ka manda 3nan ɲini n'a jagoyara ka kalata labɛn ni ka ma jira ko ka kɛ u ka fanga ɲini dɔ cɛbɔ ye ni Félix Tshisekedi o bi kana jamana ɲɛmaaya la o sifinakaw ka jɛkulu Lucha nin fangasinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kɛ mɛ k'i bolomada yɔrɔ kɛ o fɛnɛ ye fangasinamatɔw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn ni tarata ye Congo Kinshasa faaba la Kinshasa Martin Fayulu Félix Tshisekedi jamana ɲɛma tako 2nan 2e tour yera ani o min kɛ n'a fɔra k'a y'o bi o kun bɛ kɛnɛ kan Deli Sesanga fanga ɲinidɔn envoli ɲɛma y'o ye Jean-Marc Kabunda Alliance pour le changement ɲɛma y'o ye nin bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan bi ni don tɛmɛnenw na a kun fɔ kun bɛ ko Congo Kinshasa fangasinamatɔw tɛ se fara ɲɔgɔn kan ko n'a fɔra ko ka kalata kɛ ko bɛɛ fara-faralen bɛ taa i dama fan fɛ ko de b'a to k'u bi bi maa kelen fɛ ko nin sen ko nin y'u kɛlen ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Moïse Katumbi ni ale kun ye Katanga marabolo ɲɛmaa ye n'a ni jamana ɲamakɔrɔ Joseph Kabila labana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ka wuli ka bɔ marabolo ɲɛmaaya la n'a y'a ka fanga ɲinindɔ sigi ko Ensemble pour la République Moïse Katumbi y'a jira k'a fɔ
a b'a to ɲɔgɔn nɔfɛ ko in nɔ fanga sinamatɔnya bina k'u kan nka a yɛrɛ kɛ bɛ ka jamana bila bi Augustin Matata Ponyo a n'a ka fanga ɲini dɔ LGD o fana y'a yira k'a fɔ a bɛ u kɔ o fana kɛ bɛ ka jamana bila u bɛɛ ka laɲini ye fɛn min ye ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi b'a fɛ ka yɛlɛma min don jamana sariya sunba la ni k'o kɛ manda sabanan ɲini cogo ye a fɛ k'a bali ɲɛjugu ɲɛɲuman chrétienya ɲɛmaayaso mars kalo tɛmɛnen o kɛlen k'a mɛn ko jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi nɔfɛ maaw bɛ k'a su ka bila manda sabanan ɲinini na ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba sariya sen dɔw la olu bɔra k'a jira jamana ɲɛmaa la k'a fɔ yɛlɛma donni jamana sariya sunba la o tɛ kojugu ye ka sabu kɛ jamana sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ sariya sen dɔ kɛn bɛ k'o fɔ ko ni fiɲɛw tora ka ye sariya sen dɔw la ko ale tɛ ɲɛ yɛlɛmani kɔ ka sabu kɛ manefinya tɛ to cogo kelen na ko n'u taabolow bɛ se ka na n'a ye k'a fɔ an bɛ cogo min bi sariya sunba in kɛn bɛ k'a da jira a ka kan an ka yɛlɛma ko sariya sunba yɛrɛ kɛn bɛ k'o fɔ a yɛrɛ kɔnɔ ye ko nka ko n'a bɔra o la sa k'a kɛ de ko sariya sunba yɛlɛma kun de ye jango ka manda sabanan ɲini chrétienya ɲɛmaayaso ma ɲɛmaaw ko u b'a ɲini jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a kanubaw fɛ u ka segin u kɔ fanga sinamatɔw ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkulu kura min sigira sen kan C64 u kɛn bɛ k'u jigi kɛ sifinnakaw ka jɛkulu Lucha fɛnɛ ye n'o ye lutte pour le changement ye Congo Kinshasa ale de bi deli k'i wada jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ko a la ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ni nisɔngoya taamaw ye tiɲɛ don n'u tiɲɛna kosɛbɛ a se nka jagoyara jamana ɲɛmaa kɔrɔ Joseph Kabila ka a ka segin a kɔ k'a bila ni ka kalata labɛn maa wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o sifinnaka ninnu ni fanga sinamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ kɛ mɛ k'i jigi da olu kan o y'u sɔrɔ baara la ka ban bawo olu de fɔlɔ bɔra k'a jira jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi n'a nɔfɛmaw la k'a fɔ ni kalata tɛ se labɛn jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ jamana kɔrɔyanfa marabolo dɔw minɛnen don n'o ye Nord Kivu ani Sud Kivu ye jamana kɔrɔyanfa fɛ ko jamana ɲɛmaa bɛ se ka foroba kalata labɛn cogo jumɛn ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la kalata dɔ tɛ se ka labɛn jamana kuntigisigi kalata nka foroba kalata ka se ka labɛn k'a b'o fɔ ni da jumɛn ye o ka don maaw hakili la Amérique jamana sanfɛ wasablo ye a jira jamana ɲɛmaa Donald Trump la k'a fɔ a bɛ ɲini a fɛ sade Amérique ni Iran cɛ kɛlɛ a ka jɔ a fɛ laselen in kɛra ka bɛn ni tarata mɛ kalo tile 19 ye jabaraninso sispaini ye a lase directement na a ka jabaraninso la wasaden 50 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Donald Trump ka kɛlɛ in bila ten 47 y'a jira k'a fɔ u ma jɛ n'a bilali ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fanga sinamatɔw minnu bɛ wasabulon kɔnɔ n'o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ye démocratiw a ka ca la olu de b'a fɔ ko kɛlɛ in ka bila Donald Trump yɛrɛ ka fa les républicains wasaden dɔw yɛrɛw yera olu maaw fɛ ko Donald Trump ka kɛlɛ in bila o dɔ ye wasaden Rand Paul ye Kentucky marabolo o wasaden do ani Lisa Murkowski o ye Alaska marabolo wasaden ye ka taa se Susan Collins ma o ye Maine wasaden ye ani Bill Cassidy Louisiane wasaden olu bɛɛ lajɛlen Donald Trump ka fanga ɲini dɔ maaw ye nka u y'a jira k'a fɔ kɛlɛ in kan ka bila Donald Trump fɛ fanga sinamatɔw na démocratiw maa kelen min sɔrɔla olu la min y'a jira k'a fɔ Donald Trump kana kɛlɛ in bila a b'a la ta Donald Trump sina ye a ye o ye John Fetterman ye Pennsylvanie wasaden Amérique jamana sanfɛ wasabulon sen na a ye siɲɛ caman de kɛ kuma o kuma ni se kɛra a mɔ wasaden tɔw fɛ fanga sinamatɔ wasadenw ko k'a diyagoya jamana ɲɛmaa Donald Trump ka a ka kɛlɛ in bila u b'u ban k'u lamɛn nka nin sen in sa a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye maa fanba y'a jira k'a fɔ a ka kɛlɛ bila ani Iran jamana cɛ kunnafoni diso min wele ko The Hill o y'a jira k'a fɔ nin n'a ta bɛɛ hali ni wasabulon filaw farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ o bɛɛ n'a ka ko Donald Trump ka kɛlɛ in bila sanfɛ wasabulon sen na ani duguma wasabulon Chambre des représentants ko n'a ta bɛɛ Donald Trump bɛ se k'i ban a wasabulon filaw bolo bawo sariya kɛn bɛ ka diɲɛ dɔ fɛnɛ di a ma ko veto a bɛ se k'o bɛɛ lamini ka wasabulon filaw bɛɛ lajɛlen ka laɲini bali nka jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ fanfɛ sa a yɛrɛ bɔra k'a jira k'a fɔ Iran ni Amérique cɛ kɛlɛ a banni tɔ man jan ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen na kɛ ka fu siri kɛlɛ in da la a ko bawo ko Iran jamana ɲɛmaaw bilama fɛn min ka di u ye o ye ka bɛnkan tɛgɛ nɔ bila u ni Amérique cɛ ko dadege kɛra u la ten a ye nin kɔrɔfɔ lase a dagayɔrɔ la Washington a n'a ka fanga ɲini dɔ les républicains wasaden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ a ko a bɛ kɛ wa n'a kɛ teliya la Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ
kɛlɛ min bira iranga Ameriki jamana fɛ a dabɔkun de kun ye k'u bali ka mugujugu dilan ko wa ko Ameriki jamana tɛna jɛ n'a ye u ka kɛ mugujugutigi ye ko u ni Iran bi tila ɲɔgɔn na k'a tɛna mɛn yɛrɛ wa ko ni a ma dɛsɛ kɔni ko a bɛ kɛ sigikafɔ ni bonya ni karama de fɛnɛ kɔnɔ. Nazarala kɛlɛbolo OTAN a bilama kɔnɔ wa bɛ a kɔnɔ o de y'a to n'a ma ɲɛ ko Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump bin bɛ k'i fosi k'a fɔ a jɔna Nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw minnu bɛ OTAN kɔnɔ ma ɲɛmaaw fɛ kɔrɔ kuma min n'a y'i jigi da u ka k'u kana fara ka Iran kɛlɛ n'u banna o kuma OTAN ko in b'a fɛ k'i sen bɔrɔ hali ni Donald Trump ma jira k'a fɔ Ameriki jamana bɔra a kɛwalew b'a jira k'a fɔ a bɛ sɔn ka bɔ bawo a ka kɛlɛbolo dɔw kun kan ka taa Nazarala jamana dɔw rɔ ka sanga ni OTAN tɔndenya hakilinaw ye Donald Trump y'o bɔ a mɔ a ka kɛlɛbolo dɔw kun bɛ Nazarala tɔnba Union Européenne jamana dɔw rɔ kɛlɛbolo OTAN bila la Donald Trump y'a jira k'a fɔ olu ka yen bila ka segin so o de y'a to sa Nazarala tɔnba Union Européenne a jamana ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan minnu ye OTAN tɔn jamanaw ye ka ɲini OTAN ɲɛmaayaso fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna OTAN yɛrɛ a surasiya ɲɛmaaba n'o ye Général Alexis Grenkiewicz ye a ka Nazarala tɔnba Union Européenne walekele kɛlɛbolo OTAN tɔn jamana dɔw lajɛ minnu surasiw n'u kɛlɛkɛ minɛnw bɛ se ka kɛ Ameriki jamana surasiw n'u kɛlɛkɛ minɛnw nɔna bila fɛnw ye ka Ameriki jamana ka wo datugu kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ kunnafoni disula min wele ko politiko k'a y'a minɛ ka bɔ OTAN tɔn jamana ɲɛmaayaso ma ɲɛmaa dɔw de da a ma ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump Ameriki jamana kɛlɛcɛ ba naani kun kan ka taa Pologne jamana kɔnɔ Nazarala k'a sabu kɛ kuma o kuma kɛlɛcɛ dɔ bi bɔ ka taa dɔ nɔna bila OTAN tɔn jamanaw kɔnɔ Donald Trump y'a jira k'a fɔ nin kɛlɛcɛ ba naani min kan ka taa Pologne olu ti taa bilen yan'o kun cɛ Ameriki jamana kɛlɛcɛw minnu daga mɛ Allemagne dugukolo kan ba 5 OTAN tɔgɔ la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a jira k'a fɔ olu bɔlen bɛ bin ka daminɛ u bɛ Allemagne jamana bila o ye OTAN ko dabilali ko ye politiko kunnafoni di sira ko a ka kunnafoni sɔrɔlenw na OTAN kɛlɛbolo ɲɛmaayaso k'a fɔ ko jamanaw ka ɲini OTAN tɔn jamanaw na minnu bɛ se ka Ameriki jamana kɛlɛcɛw ni u ka kɛlɛkɛminɛw nɔna bila k'a dabɔkun ye u fɛ Ameriki jamana bɛ se ka ye yɔrɔ o yɔrɔ la OTAN kɔnɔ n'o bɛ se ka kɛ jurusiya dɔ ye u kana ka lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'o yɔrɔ nɔna bila n'u yɛrɛw ka mɔɔw ye maa tɛ kojugu dɔn nka politiko kunnafoni di so ko hakilina ninnu yɛrɛw bɛɛ lajɛlen tali k'u jatigɛ u n'a kɛ waati koronen kɔnɔ wa walekele u n'a bila de ka OTAN ka san 4 o san 4 lajɛ de kuma kɔnɔ ko da de ma don o yɔrɔ la fɔlɔ. o de fara bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafonidiso ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga kofɔlen ye ka se ka o ta k'u da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fo aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen na an ka dugawu k'an ka jamana ye ala ka se ka basigi ani bɛn ni kolosuma sabati a kɔnɔna na an jamana kɔnɔdenw hali bi ala ka dɔ fara an ka muɲu ni sabali kan ala ka su yɛrɛ d'an ma. Thank you.